An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi ye alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasa kalo 9 ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tara kalo min kɔnɔ na septembre kalo don bi y'o tile 9 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko dumama kɔnɔ an balana k'a fɔ bi y'o tile fɔlɔ ye jate la san kalo filana don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw b'u sɔn Karere marabolo kɔnɔ na u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu dɔw wulitɔla ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Moti marabolo kɔnɔ na an baladan k'a fɔ Gundaga marabolo kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ dozolaka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye dɔgɔnɔw ka dozo minnu bɛ yen olu kɔni ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin jadiwala tigilamaw ma k'u sosuwa k'u ka minɛnw cɛ k'u kɔni ka dangariw la fan caman fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la basigi ni lafiya o bɛ sabati cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Haut Conseil min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan na olu ka kuluba olu ka kɔngɛrɛ tun kan ka kɛ o ko kɔni kelen bɛ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na lama ye o selen tɛ ka kɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni na kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ ye bi na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ ni man bɛ Gundaga marabolo dɔn e ka dɔn wulikajɔ kɔni kɛra jadiwala tigilamaw fɛ nin waati ninnu kɔnɔ na ka se ka na e ka dɔn dangari maaw la ka maaw gɛn ka bɔ di o kɔni kɛra so e k'u sigi o kɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra dozolakaw fɛ k'a dɔn maa ninnu yɛrɛ bɛ fɛn jumɛn de nɔfɛ ka tila ka na girinkajɔ ta ni ka ɲɛ suma kɔni ma tulo tigɛ dɛ kunnafoniw na e ka dɔn komi e ka dɔn k'a fɔ dozolakaw ye dangari min k'u la nin na k'e ka dɔn dangari yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔn yɛrɛ a famana ka kɛ k'u ka minɛnw sɔrɔ ka caman dangariw la u y'u yɛrɛ ɲini yaasa ka nin bɛ lepɛrɛtigɛ d'a ma dɔgɔnɔw ka kulu a sifinnakaw ka denmisɛnnin ɲɛmaa min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka adama jɔngo la ale b'a ɲɛfɔ an ye k'a ko kɛra cogo di. Gundaga commune kɔnɔ a bɛ fɔ a ma ko commune de Pignari a bɛ Bandiagara région de la kunu sɔgɔmada fɛ an ye information sɔrɔ ka bɔ dugumɔgɔw yɔrɔ k'a fɔ terrorisiw minnu tun ye Piro dugumɔgɔw gɛn parce que a bɛ 3 semaines ɲɔgɔn bɔ ta terrorisiw nana Piro dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen gɛn ka ultimatum d'u ma k'u ka wuli ka bɔ yen yanni nin don cɛ donc ala y'a kɛ dugu bɛɛ wulila ka na sévarer gouverneur yɛrɛ kun y'u bisimila ka image bɔ an y'a ye u y'u lasigi Sokora bon terrorisiw tilala ka na o dugu in de ta ka kɛ u ka base u ka minɛnw caman ta ka na tubabuw b'a fɔ min ma ko base logistique u ka minɛn base essence ni fɛn caman ka na u kɛ u daga yɔrɔ ye donc u b'a fɛ ka u daga yen de ka yɔrɔba dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ka nin zone bɛɛ lajɛlen contrôler donc u bɛ bɔ yen de ka taa tiɲɛni kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka tila ka boli ka se ka na don a yɔrɔ kelen na o tilalen u ka sigi la ka ban Dana Masagu ka combattants u tun bɛ k'u jateminɛ ala y'a kɛ kunu kɔni olu wulila ka taa u kama ka taa base in kama kɛlɛ kɔni kɛra kɛlɛ juguyara kɛlɛ kalayala kosɛbɛ nka ala ye se di donsow ma u sera ka base in ci ka bɔ yen base in cilen ka bɔ yen an yɛrɛ ka ɲiniw kɔnɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko terroriste caman fagala u ye minɛ donsow ye minɛ caman fana minɛ o la nka o kɔfɛ terrorisiw u dusu ma da u ye renfort wɛrɛ wele ka na fara u yɛrɛ kan minnu bolila u sera ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara u yɛrɛ kan donc pour que ka se ka taa donsow ka base ci k'u ka minɛ récupérer o base in o bɛ dugu min na a bɛ fɔ Tumpu ni Piro a ma jan ɲɔgɔn na o kɛlɛ de kɛra kunu fitirida fɛ fo ka taa bila surafana to dun waati la yen fana terrorisiw ma se ka se sɔrɔ donsow la donc donsow sera ka vraiment u jija k'u défend ka faso défend ni yɔrɔ in na donc an b'u fɔ an b'u barikada ni waati in na kɔni mugukanw jɔlen don donsow yɛrɛ o ye minnu sɔrɔ u ye minɛ minnu sɔrɔ u bɔra ka filmer ka yira an na ka an y'a vidéo ye donc ni ko in de kɛra Piro ani Tumpu kunu ka na bila bi la donc ko nin de kɛ cogo filɛ de an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Jɔngo ye a bɛ ka fɔ cogo min na n'i y'a lajɛ u ye minɛn caman bɛ yen nin waati in na ni ka se k'u tɛgɛ da u ka jadiwala tigilamaw ka minɛnw na ka tila ka dangara caman na ka se ka caman kɔni ka gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ ta ka ɲɛ s'u ma sango bi dɔ yɛrɛ t'olu ka wulikajɔ kun ye dɛ faso Maliba
olu bɛ se ka t'u ka mara kɔnɔ lafiya la cogo min na nin b'a jira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ n'i ye jateminɛ dozolaka minnu bɛ o yɔrɔw la jamana kɔnɔ na bi dozow ka marifa takun min ye siya wolomako kuma ye e ka dɔn an tɛ kumaw kan nka fɛn min kɔni bɛ fɔ n'a sɔrɔ a takun de ye ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jariwala tigilamaw ma fasodenw kan ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin dozow ma o ko la k'o sɔrɔ ka jariwala tigilamaw tɛ maa si to ye n'a sɔrɔ i t'u ka hakilila kan jamana min kɔnɔ n'a fɔlen bɛ ko jamana min bɛ yen bɛɛ kan k'i ta kɛ ka na ni marifa ye tilegan fɛ ko bɛɛ ka don olu ka sagodaya da fɛ wulikajɔ min bɛ kɛ k'olu kunbɛn e ka dɔn dɛmɛɲɔgɔnya kan ka ta ka ɲɛsin olu ma olu ni an ka faso lakanabaaw ma n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔ bɛ dɔ la basigi ni lafiya o bɛ don an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen hukumu kelen kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra ni jumadon n'o wulikajɔ kunde dɔ yɛrɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin dozow olu ni sɔrɔdasiw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɛnɛ kan enda pujugu musolakaw tɔgɔ la ale ye kuma min fɔ ye o filɛ an bɛ bɔ ka kuma musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment an bɛ ka kuma dozow ka ko de la bi an'an armé mɔgɔw an bɛ ka kuma olu de ka kuma na bi sabu ka d'a kan dozow y'an cɛw ye an balimakɛw de don an denw de don an bɛ an balimakɛw ye an cɛw de don an denw de don donc u bɛ ka bila ka taa kɔrɔ fan fɛ kɛlɛ la u bɛ ka taa fufalaki la donc o tɛ ka bɛn an musow ma an bɛ bɔ ka an ka dusumangoya yira pour que fanga ka kɛ armée ni Mali dozow ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen k'u bɔ di ɲɔgɔn ma ka tugu an ka cɛbaw kɔ min y'an ka dozow ye an ka dozow y'an ka cɛbaw ye n'i bɛ fɛ ka dɔn an ka dozow y'an ka cɛba ye f'i ka se kɛnɛ kan u tɛ ka bulu ni kafe dun Bamakɔ u tɛ ka bulu ni kafe sɔrɔ ka dun u bɛ ka cɛkɛ ani mugu fɔlɔ u bɛ ka balo n'o de ye u ni ji tɛ o ni fɛn wɛrɛ tɛ donc o bɛ fɔ de ma ko cɛya k'a to yan nɔ k'a to bulu ni kafe kan k'i ye dozo ye o tɛ ni min ye dozo ye o ka taa fɛn dɔrɔn na ni min ye dozo ye u ka fara an ka armée kan u ka taa kɛlɛ kɛ pour que Mali ka bɔ bolo kan parce que ni dozo tɛ bi walayi ni dozo tɛ bi an ka armée tɛ yen an ka armée tɛ yen ni dozo tɛ bi Bamakɔ tɛ yen dozo de bɛ an ka Bamakɔ lakana dozo de bɛ ka Mali fan bɛɛ lakana donc an b'a f'u ma k'u dan sɔrɔ k'u ni ko Ameriki tɔgɔ b'a fo an b'a n'a ka cɛdenw fo Ameriki tɔgɔ b'a fo ka dozo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la muso fara cɛ kan an tɛ se ka sigi k'an ka cɛw to baara la an fana bɛ tugu kɔ ka taa kɛlɛ kɛ donc an ka foli bɛ musow bɛɛ lajɛlen donc bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu Yusuf Toloba kɔ armée dɔrɔn tɛ hali min b'a dɔn k'i ye cɛ ye i labɛnnen don armée tɛ se ka min kɛ aw minnu ye civil a bɛ se ka fara an kan an ka faso dɔ bolo kan an kana to bulu ni kafe kan yan dɛ o tɛ ɲɛnabɔ an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye enda pujugu ye dɔwɛrɛ tɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in lakana n'a basigi bɛ sabati cogo min fɛ n'o y'a kunba ye ala k'an bilo sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye haut conseil ye haut conseil min don maliden minnu bɛ jamana kɔkan na olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔn kulu o haut conseil de ko don o kɔni ɲɛmasigi kɔni kɛlen bɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ gɛlɛyaba ye Habibu Sila kɛra ɲɛma ye kabini o kɔni kɛra k'o sɔn tɛ bɔli ma u tun kan ka kɔnkɛrɛ kɛ waatiw bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ fo maaw ye avion ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na ko fo nin yɔrɔ in na ɲɛseli tɛ ka sɔrɔ a la a tun kan ka kɛ bi tuguni o fana n'a yirala k'a fɔ ko ɲɛ fana tɛ o fana na an balana k'a fɔ dɔw b'u ka dusuma kasa yira min ye ka dɔn k'a fɔ Fatumata Job ale b'a ɲɛfɔ ye bi Habibu yɛrɛ ye mun de ye finalement an bɛna gɛlɛman de fɔ a ye mɔgɔ y'i dabɔ nin kuma la k'i ɲɛ ci a kuma kan a tɛ se ka ɲɛ ni mɔgɔ min da don a kuma la ka da mun kan n'i ko ko malien d'extérieur mɛ n yɛrɛ y'o kɔnɔ quoi anw t'a dɔn ko Habibu Sila bɛ balo la yɛrɛ anw minnu bɛ faransi an t'a dɔn ko Habibu Sila bɛ balo la k'a bala k'a da a ma deli ka mɔgɔ foyi ɲɛ diaspora faransi diaspora mɔgɔw ye mɔgɔw bɔra yan nɔ ka ninako la fo nin yɔrɔ la an ma jɔyɔrɔ y'a la an ma taabolo y'a la wa a t'anw ka bila la an ka ko foyi ma wuli ka ɲa y'a la donc ale bɛ k'i cɛsiri o tiɲɛ don m'aw dɛmɛ k'aw kungo ɲɛnabɔ mais n'a ma to n ta la an faso k'an kun cɛ est ce que anw ta ye dɛmɛ ye bilen a tɛ k'anw dɛmɛ a bɛ k'a yɛrɛ de dɛmɛ ɲɛci jumɛn bɛ Habibu Sila la an y'a ye ni min ye dɔrɔn ni président min nana président nana diɲɛ na a kɛra a n'o bɛɛ y'a kɛ ka bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko malien l'extérieur bɛɛ na vote ye mais anw t'i fɛ dɛ Habibu Sila de toutes les façons i ka mandat yɛrɛ banna foyi tɛ yɛlɛma i yɛrɛ ye mandat 2 kɛ a yirala k'aw ka sariya bɛɛ b'a yira a ka règlement bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko mandat dan ye 2 ye o b'i bolo i bɛ k'o tricoter k'o tricoter i kɔni ye Alpha Condé ta ye dɛ bon a bɛ ni siyɛni n'i ma kusuma i bɛ paraw mɛn e tɛ président ye kuma tɛ coup d'état ka k'i la i bɛ gɛn de ka wo ci la walayi nin de bɛ africain ka ko la farafin ka ko de ye nin ye farafin tɛ se ka don place la ka bɔ cogo si la ka honneur to yen kabili mɔgɔw bɛ malo ma kabili mɔgɔw bɛ siri ɲɛ e ye président campagne kɛla de 2018 la i taara campagne de kɛ i bɛ ka ye Gabon ka mɔgɔw ka urine ta ka taa n'o ye ka taa i bɛ ka jagoya gagner i ko b'anw kɔnɔ ye anw sigilen bɛ ni i ko de b'anw kɔnɔ Mali ka dafirili in dɛ
de ibi do kalamala parce que ni ama bona ka sigira kani ni ibe ka kum batira de kabli 2018 la na je ibe ka batira chienka na kuma nga voix chienka di ibe kama an fle coup d'état mkene ka ngunte blani kene ka amba bela jele di ka dinga kono ibe ka keleta da na no fe mo be wa abib mo ta do esugu yera mado président were mena sebe truko ko e malien d'extérieur be ko voto on mo be président de la président be ke apolitique min date politique kula na ba ka choix ke be ka choix ke mo be ko fela la yoro min kadi be voti kata wari min doro kurutu min karatu la ne te wari soronna ebiti yere blanna mo wuli le mo ka bu sigiro la kata ko kata réunion ke conférence ka desele me ka ke utara nu ka biye mununye biye be ka yele madron ni ko le 8 le 7 bi na ko le 9 le 10 mo ko toro la abib ka kuma kelen fiye ka jeima iteke ni ze au conseiller iteka ignena ambalodan ka fo ni tu e Fatmata Job Kanye ka bo Franci malidendo korofomi bebe ni mabse go bale le fo conseiller la yere ke kunungo do retere uka congrès mi ganga kebbi e ka do fana bole do adogo koro ma tuma be ga do suma kasa ira ma kolomara te do nga jamana basi lafia bina sira min fe ala ka jamana mblo mene kono nambura e mi ka do ka fo bi kareri marabulo konena o e ka do ka fo jura marabulo de wuli ga do ke ba no e jare wala tigilama we dugu do tusrana ka fo kubuna wuli ko so ka jare wala tigilama utara kata geni takanya so utatula kokura dozo de tumbu no fe ambalodan ka fu ba fe sakoni ni ka bo dugu ingona na mi ka do ka fo jare wala tigilama unana bo ukan akoni ngera cheni ko swe we dozo munu surai u jama chara dozo la kanuma ali marfatima bun yonje uni dozo nun kera nyona o yoroni bele o dozo nun ngoni mine fago jugu suga shite ni ya soro jade wala tigilama wa minda dozo la kanunka ka kala ka jauta ni ka bla bololo sanvera la bi ambalodan ka foni wuli ka jami be ka ke kariri kerane na jura marabulo kono mawbe ga gingali ke yali manga jamana la kana ba munu be jamana kuna bi usiki kuye munde ni nyana ubeke na fura ka fo mene ti do adinga kono na jamana do banga jamana kono na ya nulu mo mene ya dinga kono o minombo bolo ka kle ko rubeka keleka tew to anga jamana kono uti keleke mali keleka tew reti ka sika wuli ga joke ni ka sika tayiro dowla ka so ke gelewe muna mamunu banga jamana kono uti ya fadu ma ka sika taka boy anga jamana anga sika ala mineti na fura be jamana be lakana tigilama wude ka boloka ka kle ka dinga maula be jura marabulo ko be dabali banembe ambe femi fo mi e jura marabulo o be yira soro moti marabulo ko na tenengu marabulo yoro dawdo ole ni ka do ka fo segu marabulo kerani na kana ka do ka fo kurmari ulu be dambo ma chamanga fo la bi kunu wo gofsa ni be ko kon def folaw ulu yere nimisa ke nimisa munu be no tuye ka boku jo kene ka fo ko jamana ta chugo mai ka kla ka e be jamana bilama e ka rabi ka cheka bo dongo do dugu kun cheka menede wuli ka daw tumbe ka jare wala tigala de fe ka ta gelata dugu radama ka boli nga kata dugu mine ina fo sunga fle chugo mina be ina fo farabu kera chugo mina be ina fo dinanguru kera chugo mina kasoro watikele kona na mali nyama be sura silaka we ko e dawal bandi ube fami fo tiana laka ka be ulube nimisa kungo de no fe ka tuma bika kuma kolomara te dore anga jamana basigi alaka mali blo straka namborai ambala ka fo mi anga merba ni asuro ko merba adama sangare kuna fono na ikado ka fo ale kwani ni ya mene ko damado ka tugunyona mi ikado ka fo atume kasola ko bolo bora kana akana so ma chamanga fola ubega wiliga do minke bibi na ni asuro dungo juga ni yuruguruwe o keleli ko ni ikeli kakan nga mingo ne be no bi fo uka fere were uke mimbe ni asuro e jamana lakana fanaye no farala ko ka ikado ka fo uku nyeshi lakana de ma folo o kofe e ka dungo juga ni yurugurugo o mana kele e ka ko faso de umba do ka fo bibi na bara mi be sena ubuku chesiro fe note ka kebo ko dama ko naiti mau kamara ko ne be yoro la ko e de balbanko de ambe dugo ke alaka nga jamana kolosuma nambura e faranyonga do kera faranyonga mini ya suruna kunte do reide kaseka wuliga joke anga jamana kuna mi wuliga joye wuliga do mbe na be ka do ka fo blije anga jamana re kuna wagande ulu bara ukatase ulakana ni ma waru ulakana ni ma o faranyonga isenfe na kuloba la letu nyema ya ba nyefanye anga lame anga bisiki ko ni be projet re damdendika amina formation mike projet min do cheku chama de farale no ngon ka konona na abi cheka barake na bi atelier groupe budgétaire no e ka mali na fasoro sira ulu koloshili ka nyefoli fana ara ba do se ka famnya chuku no manda chuku anga bara budika donc aw yende ngini ni ndike jango be fem wele ko jani nyemo ba famnya ka foko che ani musu o ba soro da fara fitini do be no obedo ani ngonche ani
fana i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fɛnɛ bɛ kɛ min b'a jira k'a fɔ ko cɛ bɛɛ bɛ se ni muso ye n'u b'a fɔ ma ko illégalité bon o bɛ se ka corriger cogo di c'est à dire mun bɛ se k'a to ni dɔ bɛ bɔ o ko la c'est à dire ka hadamaden k'an bɛɛ kɛ kelen tɛ dɔ wɛrɛ ye baara in bolodalen don anw fɛ jango ka se ka sensibilisation kɛ c'est à dire ka hakilijigi kɛ ka maaw hakiliw lajigi ka maaw fana bila ɲini sira kan laɲini belebeleba o ye de k'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na an bɛ budgétisation sensible genre de jango ka se ka faamuya hadamadenw fɛ parce que a ma faamu dɛ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn ko genre dɔrɔn mɔgɔ bɛ sin k'a ye ten tɔ k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ cɛ ka ca ni muso tɛ dɛ i b'a sɔrɔ hali baara kɔnɔna na i b'a sɔrɔ baara dɔ bolodalen don sisan nɔ i b'a sɔrɔ muso ka ca cɛ bɛrɛ t'a la o fana man ɲi parce que a jirala de k'a fɔ k'an ka kɛ kelen ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw baara bɛ taa o bolo de kan jango faamuyali ka sɔrɔ a la budget n'o ye sɔrɔ ta sira ye boloda baara tɛ danni ma n y'a f'i ye cogo min royaume olu ni an bolo de donnen don ɲɔgɔn bolo ka baara in boloda nka baara in fana n'i y'a jateminɛ gouvernement sen b'a la parce que gouvernement ka service technique minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛ ka taga nutrition kan n'olu ka baara bɛ ka taa jiko kan c'est à dire saniya ni jiko ta fan fɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc baara in tɛ mɔgɔ kɛ donc a tɛ se ka da Bamakɔ la parce que Bamakɔ dɔrɔn tɛ yɔrɔ ye parce que n'i ye an ka fɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ a fɔlen don ko communautaire donc n'i ko ko communautaire dɔrɔn f'i ka jigin ka se base la ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu kan k'a faamuya donc a tigi tɛ danni ma wa a tɛna da yan fana ma. An b'a la k'a fɔ ni tun ye Nana Kulibali kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ min ye jeune chambre ye olu kɔni ka dɔn k'a fɔ olu ka ɲɛmaya sigi o baaraw sera ka kɛ yaasa ka pratique de an ma o ko kunna min ye Cheikh Fanamadi Keita ale min kɛra ɲɛma ye a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ni y'an ka convention ta ko 22 de donc a ta ko 22 min don convention yɛrɛ laɲini ye mun ye convention laɲini ye jeune chambre la an ka mara bolo principe dɔ ye mɔgɔ kelen i bɛ san kelen de kɛ fanga la mɔgɔ kelen bɛ san kelen kɛ fanga la wa a tɛ tɛmɛ o kan an ka fanga bɛ yɛlɛma donc ne ye ɲinan président 2021 maintenant 2022 o président an bɛn'o ka élection kɛ ni convention senfɛ mais yanni o ka élection ka kɛ ne mun ye président 2021 ne ni n jɛɲɔgɔn tɔw n'an b'olu wele ko comité directeur local an ye baara minnu kɛ 2021 kɔnɔ donc a ɲininen don o baara ninnu an ka o yira membre la donc o baara ninnu kɛcogo ninnu na laɲini dɔ de b'a la o bɛɛ ye ka jeunes former pour que u bɛ se ka kɛ jama ɲɛmɔgɔw ye cogo min na walasa u bɛ se ka baara fana kɛ sigida ye maintenant convention in an y'a denfaya ta ka di an balima fila ma n'olu y'an ka membre yɛrɛ ye an balimamuso Aramatu Ali Ouedraogo ani Sirima Keita olu ye membre minnu ye ils sont plus des membres actifs parce que i bɛ jeune chambre kɔnɔ yɛrɛ de san 18 ka se san 40 ma olu tɛmɛna san 40 kan olu bɔra sisan donc u fana ye waati minnu kɛ anw fɛ jeune chambre kɔnɔna la ni ko ye bonyamasigi de y'an bolo o de y'a to an y'u wele ka denfaya ta ka di olu ma. An b'a la k'a fɔ ni tun ye Cheikh Fanamadi Keita ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na ɲɛta yarabiya la k'a bila o sira kan n'an bɔra ye MPKT an ka jamana kɔnɔ na olu ye ka dɔn k'a fɔ kulu ye tuma min na n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra ni M5 sɔrɔla ye an b'a la k'a fɔ MPKT yɛrɛ olu sigira ka sanga ni M5 olu ye wulikajɔ minnu kɛ waati kɔnɔ na o kulu y'a yira k'a fɔ k'u ni an ka jamana marabaaw k'u ka dɔn ko bibi na k'u ka dɔn u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa olu ye ka dɔn k'a fɔ tɔgɔkura wele u ka tɔn na yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma a ko ɲɛma Musa ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kɛlɛmaya kɔnɔ mangamaya kɔnɔ fɛn min ye poste dira ma vraiment an bɛ Asimi fo a ye poste ko fɔ an ye a ye poste d'a ma nka il n'est pas dit obligatoirement ni a dira anw ma a ka kɛ ne ye e min filɛ ka ne interviewer a kan ka kɛ e yɛrɛ ye ko jumɛn na sabula e bɛ MPKT kɔnɔ o ye jumɛn ye e bɛ Malifo la an b'a sorti kɛ donni min kan aw bɛ nin wulikajɔ min kɛ aw ta in tɛ wariko ye nin ye nin tɔn in yɛrɛ nafa de ye ani tɔn in ye dɛmɛ min don jamana ma pour que k'a basigi fo ka na se an bɛ don min na ko nin an ka nin anniversaire tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ MPKT n'i b'a tɔgɔ fɔ nin se i b'a fɔ MPKT i ka tɔn ye jumɛn ye o bɛ komi n terikɛ ka tɔn e ka tɔn ni e y'a fɔ a bɛ kɛ ne ka tɔn ye comprenez ce que ça signifie c'est pourvu que o kuma bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ don n'a nataw la o kuma an bɛ dɔ fara minɛn kan o kuma k'a tɔ yɛrɛ kɛ ka se jamana in fan bɛɛ lajɛlen na ni Ala ka jɛ ye maaw ni an bɛ sigi ka kumaw ni baro la bamanan ko ten ko n'i bolokɔni ɲɛsin maaw ma ni Ala y'u kɛ banna n'i y'a kuru kɛra ɲɛsin yɛrɛ ma i bɛ kɛ haradanɛ ye a bɛ ɲɛ don n'a nataw la o kuma an bɛ wulikajɔ caman na Ala bɛ sɔn an b'an sago sɔrɔ mun bɛ o yɔrɔnin de fɔ aw ɲɛna o kuma ko fara aw ka ko dɔn aw yɛrɛ kana aw kana MPKT kɔnɔ mɔgɔ si ta tɛ je le dis haut et fort pour qu'il l'entende maa si ta tɛ o kuma a tɛ kɛ maa yɛrɛ ta ye a bɛ kɛ fasodenw de ta ye pour le moment kana bila u kunna k'a kɛra politique tɔ c'est parce que an ma demande récépissé foyi kɛ an ma demande kɛ récépissé nɔfɛ o kuma candidat yɛrɛ ta an bolo jusque là k'a fɔ min bɛna k'an ka candidat ye non an t'o minɛ ninnu kɔnɔ fɔlɔ mais n ye fɛn dɔ d'i ma n'i ko ko fɛn o fɛn ye malidenw ta ye n'a dun bɛ fɛ ka faso de jɔ faso jɔ tɛmɛ sira dun ye o kuma politique de ye
vous comprenez ce que ça sous-entend ni maa b'a fɛ ka ci ala ma u ko te ko i b'a bila sisi de fɛ o maa min mago bɛ arijinɛ la o kuma i na ala ka diinɛ ko fɔlɔ i n'o kɔni matarafa o kuma k'o don da la afin que kuma i ka place sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ an b'o yɛrɛ fɛnɛ minɛn kelen de kɔnɔ ni mali ko de don ni mali jɔ sira ye politique sira de ala b'i sɔn o kuma donna natɔ la an bɛ se ka y'o kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye a ɲɛma ye Musa Samake a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala fɛn min i ka dɔn k'a fɔ jamana in basigi o kuma min bɛ sen na ala ka jamana ɲini k'a bila o sira kan n'an bɔra ye min ye réseau APM ye i ka dɔn kulu olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ kalata kunnafoni minnu bɛ di kalata kunkan n'i y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ni kuma caman don k'a bɛ kɛ jamana dɔw la nka fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ a kow la Dramane Jara ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kalafili kow kan ka kunnafoni jugu cɛri walima ka nkalon jugu tigɛ a dɔ la nin wale ninnu bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ diɲɛ fɛ a bɛ farafinna kɔnɔ a bɛ an ka farafinna tilebiyanfan gun kan a bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nka n'i y'a fɔ cogo in na nansarakan na ko désinformation électorale a bɛ k'an ɲɛna ko kura don ko kura tɛ n bɛ misali damadɔni d'aw ma Mali yɛrɛ ta kɔnɔna la yan n'i y'a jateminɛ kɛ san 2013 waati la an y'a ye k'a fɔ maa minnu y'u kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ a dɔw bɛ yen i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Modibo Sidibé an y'a ye k'a fɔ ATT bɛ bin tuma min na jamaba tun b'a kɔ coup d'état kɛra o n'a ta o ta halisa a tun bɛ caman ɲɛna hali minnu ya coup d'état k'a kun ɲɛna ko ni kalata kɛra k'ale de bɛ tɛmɛ k'u dara la san 10 o kɔfɛ an ɲɛ b'a la halisa angalonjugu kɔlɔlɔ b'a kɔ o ma kɛ n'o bɔra yen Sumela Sise ale san 2017 kelen ani san 2018 ngalonjugu dara la kisɛ ma sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ ngalonjugu bɛ da dɔ la walima a bɛ se ka kɛ ngalon bɛ tigɛ ka dɔ arranger an bɛ se k'a fɔ IBK ta kɛra ka ngalon tigɛ k'ale arranger parce que ngalonjugu bɛ se ka kɛ dɔ kanu na donc min fɔra ale ma parce que ni ngalonjugu tigɛra tan a bɛ faso jama a b'ale de bila fili kɔnɔ ni faso jama filila fo dɔ wɛrɛ to o kɔfɛ n'an kun y'a dɔn kɔ Mali yɛrɛ tɛ n'an kun y'a dɔn dingɛ de kɔnɔ wa o de y'a to mɔgɔw kana nin ko minɛ k'a kɛ ko bolo kɔfɛ fɛn ye kojuguba de don yan kelen tɛ dɛ anw taara Ghana Accra ka taa sigi min kɛ sigi in bɛ nin de fɔ hali lamɛrikɛn jamana kan san 2016 bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko muso min ni Donald Trump tun bɛ ɲɔgɔn n'o ye Hillary Clinton ye nin ko kelen in y'a baasi s'ale ma a tun bɛ bɛɛ ɲɛna k'ale de bɛ tɛmɛ nka ngalonjugu de y'a bali ngalonjugu nin caman bɛ kɔn k'a kɛ de koyi an bɛ waati min na sisan yɛrɛ Mali la a bɛ ka kɛ dɔw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ka ngalonjugu da mɔgɔ dɔw la olu jama bɛ se ka ban o la cogo min na donc sigi in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye de ka maaw kunnafoni mɔgɔw ka bɔ u yɛrɛ kalama nin ko in na ni mɔgɔw bɔra u yɛrɛ kalama an bɛna kɛlɛ cogo di maa kelen fanga tɛ se dɛ anw nana n'a ye kana da aw de ɲɛkɔrɔ basa tuma dɔw la aw kibaru cɛrinnaw a jɛnsɛnba yɛrɛ de y'aw ye kunnafoni jugu yɛrɛ jɛnsɛnba de ye aw ye donc ni aw ni anw ani faso jama n'an y'a faamu k'a fɔ ko jugu minnu bɛ ka dankari an yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la an ka kalafiliko la an ka min y'an ka jɛmu fanga yɛrɛ ye ko nin ko in sen b'a la o tumana an bɛna an fanga fara ɲɔgɔn kan parce que maa kelen tɛ se an b'a dɔn fana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn ko kalafiliko yɛrɛ a bɛ danga min na yɛlɛmaw de bolodalen don hali n'u tɛ ka se ka kɛ fɔlɔ yɛlɛmaw bolodalen don o yɛlɛmaw kɔnɔ an bɛ fɛ n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan sariya minnu bɛna ta kunnafoni jugu in kɛlɛlan ka don a kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dramane Jara kan ye min ye réseau APM o ɲɛma don u y'a fɔ cogo min na min ye wulikajɔ ye n'i y'a sɔrɔ ka se ka maa dɔw mankutu tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye kalataw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ko dogolen tɛ da u bɛ maa dɔw mankutu tiɲɛ k'a sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ n'i ye olu ka mara yɛrɛ kɛcogo lajɛ kuma dɔw la o de kun da ka d'an na nka ka kunnafoni jugu cari ten u tɛgɛ taa kisɛ kan u tɛgɛ taa foyi kan maa si tɛgɛ maa ɲɛnɛma ye jamana kɔnɔ na dɔ bɛ fɔ bɛ ma k'a sɔrɔ o dɔw bɛ yen ɲumanw yelen bɛ k'olu tɛ yen kɛrɛfɛ gosɔbɛ ka lagosini dɔw ye k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ olu ye i b'a sɔrɔ caman bɛ yen olu kɔni jogo tolilen bɛ dɔ bɛ sɔrɔ olu kunna dama o kama u bɛ jɔyɔrɔ d'olu ma o de kɛlen bɛ gɛlɛya caman ye a fɔra cogo min na n'an bɛ jɛra ka nin fɛn ɲɔgɔn fɛ an ka jamana basigi lafiya kalataw kɔnɔna na a bɛ bila sababa minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ dɔnkɛrɛnyalen min n'o bɛ sigi min ye farafin furabɔlaw tɔgɔ la o laada la tilen n'an ka jamana kɔnɔna na o kɛnɛ kan min ye professeur Worokiya Sanogo ale min y'o ko ɲɛmaa ye kuma min fɔ o filɛ. O kuma bi an bɛ yan nɔ parce que don kɛrɛnkɛrɛnnen de talen don farafinna kɔnɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnlen k'an ka hakiliw jagabɔ k'an ka kunnafoniw di laada furabɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ bana kɛlɛ la o de la ɲinɛ ayiwa a fɛn sigira sen kan nin y'a san 20 tɛmɛna ɲinɛ ta a fɔra k'an k'a lajɛ ko laada furabɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ bana jugu min nana 2019 ko yala laada furabɔ jɔyɔrɔ jumɛn b'o la an ye baara jumɛn de kɛ n'o ye laada furako ye n'o bɛ taa covid-19 kɛlɛli hukumu kɔnɔ FEMATI mun ye furabɔnaw ka tɔn mun y'o ye n'o parce que an laɲini ye ka kunnafoni jɔnjɔn de di an ka laada furabɔw kan
an bɛ baara min kɛ a ka bon mɔgɔw ɲɛ bɛ min na kɛnɛ ma n'i ko laada fura an k'a dɔn laada fura tɛ dɔrɔn yiri dɔrɔn ye laada fura ye mɔgɔ minnu ye laada fura bɔnnaw ye ni dɔnniya b'u la n'u b'an ka sigidaw la olu de bɛ mɔgɔw furakɛ o bɔlen kɔ in fana a b'a ye taabolo dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ko paratigi o bɛ yen nɔ n'o ye laada furakɛ ni ko n b'a fɔ taamasiyɛn na i n'a fɔ kolotugu tradition na o ye paratigi de o bɔlen kɔ yen nɔ musokɔrɔbaw bɛ yen nɔ minnu bɛ denw salo nin bɛɛ de ye laada furabɔ ye a kana kɛ mɔgɔ ɲɛ na ko fura dɔrɔn de don o kuma anw fɛ yan nɔ anw bɛ ɲinini de kɛ ɲinini mana kɛ ɲinini de b'a to an bɛ se furaw ma an ɲɛ b'a la gafe minnu filɛ yan nin gafe ninnu bɛɛ ye ɲinini gafew de don o ɲinini kunnafoni minnu bɛ yen olu de bɛ tɔbɔtɔ k'a kɛ ka furaw fana dilan fura minnu dilanla an ye fura dɔw dilan o furaw bɛ bi gafe kɔnɔ gafe min ko fura minnu kan ka kɛ ka mɔgɔw furakɛ o b'o o gafe kɔnɔ an ka Mali ɲɛmɔgɔw u ka laada furabɔ don da la u ka an dɛmɛ kunnafoni jɔnjɔn min b'an bolo u ka se ka bayɛlɛmɛ ka furaw dilan fura minnu an b'a a jɛnsɛn fura minnu an bɛ papiye ɲini na papiye min b'a to k'a fɔ fura ninnu kɔlɔlɔ t'u la jɔyɔrɔ b'u la u ka sanu o fura minnu n'o bɛ se ka don an ka farimasiw kɔnɔ komi fura tɔw bɛ farimasi kɔnɔ cogo min donc an ka furaw bɛɛ bɛ don farimasi de kɔnɔ parce que ne y'a fɔ ko laada fura an banbaw u y'a to an bolo o kuma an b'a fɔ ko an ka taabolo don an b'a fɔ a bɛ se k'an kɛnɛya an b'a fɔ a bɛ se ka k'an ka siniɲɛsigi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Worokiya kan ye fura cogo min na furabɔ minnu bɛ sida bi fura baarakɛlaw u bɛ wulikajɔ min na an ka jamana kɔnɔ na n'o ye laadala furaw ye e ka o dogolen tɛ yarabi ala kɛ banaw ka se k'olu nɔgɔya n'an bɔra hukumu kelen kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ ɲinini dɔ bilala sen kan n'o ɲinini tɛ dɔrɔn dɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati bana min bɛ ka diɲɛ sosiya bi sanko bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka sɔrɔ a la an ka Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ sen donna o ɲinini baaraw la n'a ma ɲɛ ka Mali sen donna na minisiriso min bɛ yen n'i y'o ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma an ka jamana kɔnɔ olu ye cɛbɔ kɛrɛnkɛrɛnlen n'i y'a sɔrɔ ye an ka minisiri kɔrɔ dɔ fana ye n'o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛya minisiri so kunna n'i y'a sɔrɔ professeur Saba Soye ale taara ɲɛfɔli ka kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ko la an k'a lamɛn. An ye kunnafonidilaw wele an ka minisiri ka yamaruya kɔnɔ ka na kuma boloci fura kan ɲɛɲinini baara kɔnɔna la boloci fura min bɛna coronavirus bana kunbɛli cogo nɔgɔya ye bi boloci fura damadɔ yamaruyalen don coronavirus kɛlɛli la mɛ o tɛ bɔli kɛ olu boloci furaw fana an ka farafin dugu Afiriki an sen ma don olu baara la n'i sen ma don baara min na sogo mɔgɔw taara sogo ɲini kungo kɔnɔ ka sogo faga ka ku tigɛ e tɛ yen sogo tilatuma mana se e bɛ se ka na jɔ k'e nin yɔrɔ n'olu ta ka kɛ kelen cogo di o tɛ bɛn sisan an yɛrɛ fana y'a faamuya an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ an ye Mali kɔnɔ yan k'an ka wuli an fana k'an jija an ka baara kɛ dugu tɔw bɛ wuli cogo min k'u jija k'an ka wuli u y'an dɛmɛ an wulila Ala y'a kɛ u ye an fana ka mugukanw mɛn u ye Mali ɲɛɲinikɛlaw wele k'u kana n'u ka sɛbɛnw ye sɛbɛn b'a jira k'a fɔ an fana an ka ɲɛɲini cogoya sera cogoya la cogoya min an sen bɛ se ka don diɲɛ ɲɛɲinini koɲɛw belebelebaw la Mali taara o de la ka don coronavirus vaccin kuraw ɲɛɲinini na parce que vaccin min bɛ yen bi a tɛ bɔli kɛ mun na bɛɛ ma sɔrɔ n'i ye an ka farafindugu ta nanzaradugu n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 mɔgɔ 70 olu bolo cira mais n'i ye an ka farafindugu ta n'i ye mɔgɔ 100 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 dɔrɔn de bolo cira dɔw yɛrɛ tɛ mɔgɔ 5 bɔ donc o ye ko ye ko min tɛ bɛn parce que olu de y'a dilan u y'u ka ɲɛɲininiw kɛ kabini bi tɛ u teliyara an na ɲɛ u ye min sɔrɔ u y'a bɛɛ mara u yɛrɛ ɲɛ an bɛ to ten i sɔn hɔn fo mɔgɔ kɛ e bolola sɔn de an tɛ sɔn ma an fana wulila sisan an wulila a mɛnna nka nin sen fɛ tellement nin bana in ɲangata bonyana an ka dɛmɛw bonyana an fana wulila ka fara diɲɛ ɲɛɲinikɛla baw kan walasa an fana ka ɲɛɲininiw kɛ joona tɔw nɔfɛ ka taa sogo fagalaw nɔfɛ ni sogo sɔrɔla an bɛɛ niyɔrɔ ka kɛ kelen nin baara in y'o de ye a k'an dɛmɛ ɲɛɲinini kuma man ka mɔgɔ lasiran parce que diɲɛ fura foyi tɛ i kɛra farafin furakɛla i kɛra tubabu furakɛla ye i bɛ ɲɛɲinini de k'a bɛɛ la i tɛ farafin furakɛla yɛrɛ bɛ ɲɛɲinini min hali tubabu furakɛla t'o kɛ donc ɲɛɲinini kuma o man k'an siran o ye an fasiya ye o ye an basiya ye o ye an tacogo ye o dɔgɔtɔrɔya tacogo ye donc u bɛna ɲɛɲininiw kɛ an fana fɛ yan n'an ye min sɔrɔ o de bɛna kɛ e min bɛna ɲɛɲini n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra fɛn nafama ye yɔrɔ e de fɔlɔ b'i ta ka sɔrɔ ka t'aw bolo lasɔn an b'o sira de kan. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye professeur Samba Soye a fɔra cogo min na wulikajɔ min bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ a b'an ka jamana ɲɛta ko fɔ Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye min ye sariyakisɛ dɔ ye o taara an ka lujuratɔw e ka dɔn olu tɔgɔra olu ka maa ɲɛma o hakilila min bɛ n'i y'a sɔrɔ o taara ka ɲɛ suma a b'a kɛ nisɔndiya jira n'o ye Haji Bari an k'a lamɛn. Mali lujuratɔw bɛɛ nisɔndiyalen don nisɔndiya kun ye mun ye o ye parce que an bɛ décret mun nɔfɛ a san 3 de ye bi ye relative à la loi de protection des personnes vivant avec handicap an y'o sɔrɔ kunun an y'a sɔrɔ a kɛra nisɔndiyaba ye lujuratɔ bɛɛ lajɛlen ma
o kɔnɔna la an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni ce fɛn fɛn an dɛmɛ nin kɔnba kɔnɔna la décret in nafa yɛrɛ ye mun ye o ye ka lujuratɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ u ka hakɛ ko olu tɔpɔtɔ hakɛ jumɛn ye parce que n'i y'a jateminɛ Mali tɛgɛnɔ bila papier caman na papier minnu bɛ a fɔ k'u ka hakɛ di lujuratɔw ma diɲɛma ka papier dɔw don papier minnu ni Mali y'a ratifié kabini depuis 2007 et puis en plus o kɔfɛ fana Mali ye loi ta parce que charia in yɛrɛ b'a fɔ n'o ye convention ye k'a fɔ ko ni jamana min y'a ratifié o convention kɔnɔna la article bɛ yen k'a fɔ ko pour que a ka se ka bila sen kan f'i ka loi dɔ de ye domestiqué pour que a ka se ka bila sen kan donc o kɔnɔna la loi in taara loi in bɛ ka décret d'application kɔnɔ décret d'application nani a bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ lujuratɔw ka baarako la ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ lujuratɔw ka n'u bɛ fɛnw dilan n'u tɛ san o fɛɛrɛ ka sɔrɔ la lujuratɔ minnu bɛ baara la déjà jateminɛ ka k'u ye mun b'a to u ka baara la u bɛ se ka u ka baara kɛ hakɛ ɲuman kɔnɔna la hakɛ dafalen kɔnɔna la nin kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo et surtout autorité de la transition bɛɛ lajɛlen ani presse mun y'a accompagné nin kɛlɛ la su ani tile an ka foli bɛ bɛɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Haji Bari ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ ka taa ka ɲɛ suma Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka lujuratɔ bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye Joyila marabolo kɔnɔ na société civile e ka dɔn sigili baaraw kɛra juma don an b'a lɔn k'a fɔ maire min bɛ yen k'o y'a baara sigi sen kan k'a sɔrɔ kɛ commandant o tun bɛ ci la o baara min kɔni kɛra kɛlɛ bɛ ɲɔgɔn sama ye Modibo Mariko ale kɛra i ka dɔn k'a fɔ président kura ye Modibo Mariko min bɛ yen n'ale sugandira o kɛnɛ ka ye an k'a lamɛn. Ne ye Modibo Mariko ye n ye bi Kaladugu société civile ɲɛmaakura ye. Modibo Mariko Kaladugu société civile ɲɛmaakura bureau min ni a bɔra ka sigi sisan yala bureau yɛrɛ a sigira sigicogo jumɛn na. Diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn ka kɛ sariya kɔnɔ o de ka ɲi. Bureau kɔrɔ président kun tɛ yen a kun tɛ yen lahala min na n t'o dɔn mais bureau kɔrɔ minnu bɛ yen a kun bɛ 70% bɔ mais a kun ka d'an ye société civile baara bɛ kɛ société civile de fɛ n ka d'an ye ale ka kɛ yen pour coordonner les choses bureau kɔrɔ ne yɛrɛ kun b'a la an ka démissionner officiellement bureau kura ka sigi malheureusement o ma se ka kɛ bon o dalila vraiment tɛ se ka fɛn fɔ o la ne yɛrɛ kun b'a kɔnɔ baara dɔw kɛra mais ce qui est sûr bureau kura sigira fêtière bɛɛ tun bɛ yen an dafɛ duguw fana dugu o dugu k'a bɛ Kaladugu yan ko tigi b'a la u bɛɛ représentant kun bɛ yen donc an ye bureau consensuel dɔ sigi commandant ka yamaruya kɔnɔ parce que commandant de kun ka kɛ ka na n'o ye Virginie ye mais malheureusement ale kun talen bɛ situation wɛrɛ la a kun ye mɔgɔ min fana désigné ko ka na n'o ye Jamutɛnɛ ye a fɔra an ɲɛna cogo min na o kun bɛ mission na Kɛmɛkafo la Kaladugu maire taara ka taa bureau sigi cogo ɲɛfɔ an ɲɛna an yɛrɛ fêtière damaw an ye sous commission dɔ bila ka taa bureau provisoire dɔ ta ka n'o yira jama la n'o bɛnna jama ma donc o de kɛra et par acclamation le bureau a été mis en place. Dɔw ka fɔ la fɛn min ye dugukolo ko bɛ nin ko in bɛɛ jukɔrɔ walasa président kɔrɔ ale bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ la dugukolo ko kunna min tɛ société civile ye i bɛ se ka jaabi jumɛn d'o la. yɔrɔ tɔ journaliste radio ka ɲi si radio de bɛna kunnafoni yɛrɛ nɔfɛ pour que k'a fɔ mɔgɔw ye dugukolo ko président kɔrɔ tɛ dugukolo ko kunna o président kɔrɔ ye Joyila ani Fiɲana o dugutigi fila ka ciden de ye président kɔrɔ ye a t'i n'a fɔ ko tɔn dɔ b'a bolo ko o bɛ dugukolo ko kunna ani société civile non ale ye ciden de a kelen tɛ a n'a dɔgɔninw ala fanitinin dɔw conseil bɛ ɲini olu fɛ parce que o sɔrɔla jumɛn fɛ o ye anw yɛrɛ ka du kɔnɔ kumaw ye parce que komi ne yɛrɛ dugutigi den ye pour que ka an ka dugukolo lakana an ka dugukolo kana se ka barade parce que an y'a ye waatiw la mɔgɔw bɛna dugukolo ɲini ni woro ye ko n b'a kɛ cikɛyɔrɔ ye après a bɛ taa kɛ fɛn wɛrɛ ye o gɛlɛyaw ɲɛsiranɲɛ kama dugutigiw tɛ yɔrɔ caman sɔrɔ an yɛrɛ dama de nana ka na ale ta k'a fɔ n ko bɔn a ka kɛ dugutigi fila ka ciden ye mais o ni société civile tɛ ɲɔgɔn sara la o ni société civile ka baara tɛ ɲɔgɔn sara la. fɛn min ye président kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ yanni ka septembre kalo in ka sa k'ale ka bureau o bɛ démissionner ka bureau kura sigi. bon n t'o kalama n bɛ min kɔni kalama société civile texte la a sariya ye san 5 ye bon Kaladugu ta san 5 tɛmɛna a mɛnna Kaladugu ta kun ka kɛ ka sigi depuis salon maire ye min fɔ an ɲɛna lettre cira président kɔrɔ ma il y a longtemps kɔsa in na préfet yɛrɛ de ye sous préfet bɛɛ bila ka commune bɛɛ fêtière sigi parce que société civile tɛ se ka dépend Kulukoro la bilen n'a ma ɲa k'an ka région sigira a fɔra a bɛ yɔrɔ minnu na o a tɛ yɔrɔ minnu na o avant la fin du mois d'août bɛɛ ta ka sigi mais Kaladugu ta sigi kuma yɛrɛ tɛmɛna depuis salon welewelekan fɔlɔfɔlɔ min bɛ ne ma o ye Joyila dugutigi bɛɛ Kaladugu dugutigi bɛɛ c'est vrai a fɔ ko Modibo Mariko ye président ye mais président kelen tɛ se ka baara kɛ o n'a fɔra ko bureau sigi bɛ yen mɔgɔw bɛ sama et tout k'a sɔrɔ en réalité baara kɛbaga ye mɔgɔ damadama de ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ma se nin bureau sigi yɔrɔ kɛnɛ kan mais u ka apport ka bon société civile la kojugu don nataw la an bɛna s'a bɛɛ ma maa o maa bɛ yen ko région in ka ɲɛta Kaladugu ka ɲɛta ko o ŋaniya ɲuman b'i la
n'an b'a dɔn an bɛ s'i ma mɔgɔw man'u u bolo ɲɛsin an na ni kɛta ma ɲa don dɔ a bɛ fɔ an ɲɛna ka tila ka mɔgɔw la rassurer société civile sigikun tɛ kɛlɛ ye société civile sigikun ye kɛlɛban de ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Moribo Mariko ni tun ale kan ye ale min bɛ yen n'a yirala k'a fɔ ko ale sugandira sigi tɛmɛnen na ka kɛ société civile ɲɛmaaba ye Kaladugu tɔgɔ la. O kɔfɛ min ye président kɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ ka dɔn k'a fɔ bureau kɔrɔ yɛrɛ président ye ale ye ale yɛrɛ taara ɲininka ja masakɛ fɛ n'i y'a sɔrɔ Usmane Kulubali n'o ye Mariko ye an k'o yɛrɛ lamɛn. Ne ye Mariko ye Kaladugu société civile président ye sigilen bɛ dɔ la yan. Mariko lajɛrɛba kɛra salle secrétaire kɔnɔ juma tɛmɛnen yala ko kɛra cogo di? A ko ma gɛlɛya pourquoi n b'o fɔ ni maire ko k'ale lettre ci ne ma a ye lettre ci ne ma ko ne ka taa compte rendu de kɛ ne tɛ compte rendu kɛ maire ɲɛ koyi maire ma ne sigi tɛna siran maire ɲɛ ko n bɛ compte rendu kɛ assemblée de bɛ kɛ société civile bɛ sigi dugutigi de ka bulon kɔnɔ mais maire tɛ taa société civile sigi ale yɛrɛ ye société civile sigi don min n'an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ maire tɛ Konate de tun ye maire ye Konate tun tɛ yen administration tun tɛ yen donc a kana fɔ k'a bɛ imposition kɛ a tɛ se k'i imposer ne kan la société civile est autonome administration sen t'a la maire sen t'a la n'a y'a ka société sigi a y'a ka société civile politique de sigi mais pas la société civile de Kaladugu n'o bɛ sigi don min an y'o sigi don fɔ le 21 septembre mɔgɔw bɛ na 22 septembre la min na mɔgɔw bɛ wele an ka société civile sigi jɔn an b'a sigi ten mais ale ta in o t'anw ta ye ne ka récépissé bɛ n bolo. Yala a ko kun sudari la wa? A ma sudana parce que le premier de o ye lettre ci ne ma ko société civile bureau bɛ na renouveler ko le 3 k'o ye assemblée o tɛ sudana ye o hali n'o tɛ n'i ko ne kana compte rendu kɛ kaban ne tɛ taa compte rendu kɛ maire ɲɛ ne bɛ compte rendu kɛ dugumɔgɔw de ye n ko n tɛ taa. E yɛrɛ fɛ u ka bureau in a bɛ cogo di? U y'u ka bureau politique de sigi ne yɛrɛ bolo n'o tɛ o tɛ an ka société civile bureau ye o ka taa dugutigi ɲininka ni dugutigi da t'a la a ka société civile yɛrɛ société civile politique mɔgɔ bɛɛ bɛ se k'i ka société civile sigi sisan n'a kɛra ten mɔgɔw ma yɔrɔ dɔ fana faamu société civile o ni président de la commission terrienne o tɛ kelen ye koyi société civile n'a rien à voir avec le président de la commission terrienne ka fɛn kelen a t'u kan an tɛ kelen ye ala nana kɛ a fila bɛnna ni kelen ma société président terrien o ni président de la société o tɛ kelen ye parce que dɔw nana dɔw kumakan kun ye ko commission tɛ la ne ko commission tɛ se ka ci mɔgɔ si tɛ se ka ci mɔgɔ k'o bila o kunkolo la hali ni société civile présidenya tɛ anw bolo commission in présidenya mɔgɔ tɛ se k'o minɛ na ni dugutigi fila tɛ. commission yɛrɛ n'o ye commission terrain a ko bɛ cogo di? a bɛ dugu de kama ni dugu y'a faamu parce que an bɛ mɔgɔw bɔ fili de kɔnɔ dugu a kungo kuma bɛ fɔ dugutigi de fɛ dugu kɔnɔ dugutigi de t'a dɔn gouvernement bɛ se ka na de k'a fɔ ka dugutigi an mago bɛ nin yɔrɔ la an mago bɛ nin hakɛ la o bɛ di olu ma o fɛnkɛ tɛ yen o tamakiya t'an na mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ na de k'a fɔ k'i bɛna an ka dugukolo minɛ an na diyagoya o tɛ se ka kɛ an tɛ sɔn min ma o y'o ye donc a dabɔra dugu lafiya de kama fɔlɔ parce que n'i y'a ye hali sisan an bɛ taa foro fɛn o fɛn suma ni sigiɲɔgɔnw ma taa yen an tɛ foro suma parce que an t'a fɛ mankan ka don foroko la dɔnna dugu fan si fɛ tuguni donc maire tɛ se ka hali an ka mètre kelen suma ka kɛ a ta ye dama k'o bila a kunkolo la voilà sira min filɛ nin ye n'u ko a fɔra sugu ni fɛngɛ bɛ kɛ ten a kɛra o a ma kɛ o a dugukolo ni dugutigi ma yamaruya k'a di mɔgɔ min ma n'i taara yen i bɛ kungo de sɔrɔ i yɛrɛ la o fɔ yɔrɔ fana y'an ye mɔgɔ si kana bila a kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ taa a baara kɛ n'i bilara a kɔnɔna na an ye kɛlɛ min kɛ an b'o kɛlɛ wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye n'i y'a ye an y'a fɔ ko ka yɔrɔ nin kɛ sugu yɛrɛ ye an y'a dabɔ ɲumanya de kama mɔgɔw kana don ɲɔgɔn kasi la parce que yɔrɔ min feerelen filɛ nin bɔla yɔrɔ nin a ma di mɔgɔ si ma ni a yɔrɔ kun morcelera k'a feere miliyɔn joli donna a yɔrɔ la hakili polisiw ka PV bɛ a bɛ taa miliyɔn 48 na a kɛra mun ye 387 lots o de tun b'a yɔrɔ la an y'a yɛrɛ dɔrɔn a yɔrɔ ka kɛ sugu ani gari ye mɔgɔw kana jigin ɲɔgɔn na ni yɔrɔ bɛ ɲini cogo min ka kɛ o ka kɛ o ye sinon sugu ko n'o kun kuma kun fɔra lycée kɔfɛla o kun kɛra sugu ye o kun proposera ka kɛ sugu ye a mɛnna mais a sugu bɛ min a yɔrɔ bɛ min n k'a bɛɛ feere la mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ yen tuguni sugu tɛ se ka kɛ yen tuguni ni an fɔra k'anw ye yɔrɔ kɔn ka bila 10 hectares marché 10 hectares autogare an bɛ an ka dugu ɲani de fɛ an b'an ka dugu yiriwali de fɛ o de kosɔn an y'a yɔrɔ kɔn ka bila mais n'a fɔra mɔgɔw bɛ yen bi olu ko k'a tɛ kɛ a ye projet min nana a kama a projet bɛ taga kɛ anw fana tɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛngɛ la tuguni koyi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye président kɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la n'ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ société civile ɲɛmaaya la Mariko ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ a ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Dawuda Fɔnba ma sigida yɛlɛ ɲɛmaaya ale yɛrɛ b'a ka sira di an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dawuda Fɔnba ye sigida yɛlɛ président ye Joyila yan an bɛ aw fo aw ka baara la jumadon maire ye mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan o mɔgɔ ninnu fana ka tila ka a dɔgɔkɛ dɔ bɛ n'o ye Moribo Mariko ye ni maire baarakɛla yɛrɛ don k'o ta k'o bɛ kɛ société civile président ye Joyila yan an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ye société civile président kun ta kɛnɛ kan société civile bureau mɔgɔ si ma i représenter k'i ye société civile mɔgɔ ye donc bureau ma démissionné donc maire fana a taara ka taa commission in présider ka bureau sigi Joyila bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ o gɛlɛya ye jumɛn ye mɔgɔ dɔw ka wuli tilegan tere fɛ k'u bɛ mana da mɔgɔ tɔw ɲɛna parce que sariya ye bɛɛ jɛ de sariya tɛ mɔgɔ kelen ta ye sariya fana n'i y'a ye bi an sigilen don dugu kɔnɔ
n'i y'a ye bi an faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'i y'a ye bi an bɛɛ lakananen don o ye an bɛ ka baara kɛ ni sariya dɔw de donc joliya n'o sariya sɔsɔ cayalen don parce que société civile bureau tɛ mankan fɔlɔ ye bureau fɔlɔfɔlɔ min sigira ni mankanba wulila la ni maire fana ni a dɔgɔkɛ kelen de n'o ye Moribo Mariko ye ni olu fila taara ka taa ka to ko ɲagami k'u sen don o ko la fo ka mankan bɔ a la o ye muso ka bureau ye donc u ye bureau min sigi a bureau taara Kulukoro a ye problème sɔrɔ yen mais an kɔni ye min faamu dɔrɔn a bɛɛ kun ye anw baw ye u kun b'an ka mankan kɛ mais maire ninnu ka jeu kama u ka jeu politique kama u ye dugumɔgɔw bila ɲɔgɔn na sinon bi a bureau famurial bureau foyi tɛ sɔrɔ a kɔnɔ ni muso ma bɛn yɔrɔ yɔrɔ la développement fana tɛ yen donc u ka jeu politique kama u ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn na parce que Moro yɛrɛ kumakan mɛnna radio la a ko in na kɔsa in na an y'a mɛn k'a fɔ k'u bɛna société civile bureau sigi kaba ma se fɔlɔ an y'a mɛn ko président min bɛ yen nɔ ko président k'u n'u bɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko dɔ la donc k'u ye dugukolo dɔw feere o dugukolo ninnu feerelen k'a annulera a annuleren donc dugutigi minnu y'a annulé olu ye commission dɔ sigi ko président kɛ société civile président actuel n'o ye an fa ye Mari Mariko o de kama k'u bɛna essayer ka Mari in kɛlɛ ka bɔ société civile président la an y'o kunnafoni de sɔrɔ an balila k'a ye fana bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ k'o ko in kɛra tiɲɛ ye an de ko n'anw ma kuma o la o b'a yira anw tɛ joli yan parce que société civile anw dalen bɛ Mari la an ka bonya b'a kan société civile c'est apolitique politique ko foyi t'a la politique ko t'a la baarakɛyɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka n'i sen don a la Moro dun ye mairie baarakɛla de ye o ye kelen ye politique mɔgɔ don parce que a bɛ se ni bureau la donc maire fana tɛ se k'i sigi k'a bɛ commission présider ka taa o kɛ société civile ye donc an kɔni bɛ min ɲini Mari fɛ a ka bolo la dusu la mɔgɔw b'a kɔ jolakaw b'a kɔ an dalen don a la kuma fɛn fɛn fɔra k'a ye dugukolo feere a y'a kɛ tan an b'a dɔn tiɲɛ tɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn yan joli an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn minnu ye dugukolo feere 48 millions ko kuma min bɛ ka fɔ dugukolo feere ko kuma na yurugu a papier mɔgɔ minnu y'a feere an b'olu dɔn Mari sen t'o la bi Mari sen t'o la sini mairie de tun y'a feere et puis je sais que fiɲɛnakaw de fana y'a bɔrɔ ni bɔn ka fili donc o bɔrɔ ni bɔn ka fili Mari ye fiɲɛnaka den de donc cela veut dire que ale bɛ dugukolo yurugu contour de la donc an kɔni bɛ min ɲini jolakaw fɛ dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hɛrɛ bɛ min na an ka t'o kama o nɔfɛ donc Mari an dalen b'a la bi an dalen b'a la sini et puis ala kana yɔgɔyɔgɔ société civile règlement b'an bolo a texte b'an bolo an b'a kunnafoni bɛɛ kalama et puis an bɛ min ɲini jolakaw fɛ u ka wuli k'u jɔ parce que vraiment an bɛɛ jɛna ka yaku sigi n'o ye maire ye mais wallahi bi ne yɛrɛ nimisalen don et puis je sais que jolaka caman nimisalen don parce que ne ye min y'u ka politique kɔnɔna na u ko k'u bɛna nin baara kɛ sariya de kan mais bi sariya sɔsɔ caman bɛ ka kɛ joli yan nɔ an ɲɛ bɛ min na et puis n y'a ye fana k'a fɔ ni mɔgɔ min t'u ka parti la min t'u ka intérêt défend u bɛ wuli u bi kɛlɛ o de y'a to mɔgɔ caman bɛ yen bi u sigilen don k'u makun bon adamaden saya tɛ fila i tɛ sago fila kɛ mɔgɔw ka siran dabila an ka wuli min tɛ tiɲɛ ye an ka fɔ ti tiɲɛ ye min tɛ ɲɛ an ka fɔ ti ɲɛ joli y'an bɛɛ ta de ye koyi an kɔni bɛ min ɲini jolakaw fɛ an ka fara ɲɔgɔn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ninnu an ka wuli k'a fɔ sa koro sera dabila ye trop c'est trop nin tun ye Dawuda Fɔnba nin tun y'ale kan ye faramafɛnw yɛrɛ dama olu bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn wa kɔmɔtigiw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn fɔnna ni wuluko ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ko kɔnɔna na ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o sira kan ɲɛ o ɲɛma bɔ a la ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw la an b'olu bɛɛ la ipɛrɛtigɛ di aw ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi karamɔgɔ Abdulaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Yemenikaw fɛ yen an b'a daminɛ k'a fɔ fɛn min ye balaw kɔni a bɛ ka jidi Yemen jamana kan kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati laban yɛrɛ la ko fɛn min ye mɔgɔ 80 a n'a kungafɛ k'olu kɔni tora balaw dɔ la i n'a fɔ combattant rebelle olu ni gouvernement ka kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛla la n'an bɔra an bɛ taa Indonésiekaw fɛ yen nin waati in na fɛn min ye incendie n'o ye tasuma n'a wulila a yɛrɛ ma k'o dɔ kɔni wulila kasobɔn la Tangier ale marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ maa 41 ɲɔgɔn na kasoladenw na olu kɔni bɔnɛn'u la maa 80 ani kɔ k'olu sɛbɛkɔrɔ bananen don n'an bɔra yen an bɛ taa fɛn min ye Faransi fɛ yen Faransi marabolo n'a ye Marseille ye ko fɛn min ye lakanabaliya yɛrɛ k'a fanga ka bon nin yɔrɔ kɔfɛla na kosɛbɛ dɛ ko nin waati laban yɛrɛ la mɔgɔ 2 ɲɔgɔn na ko olu kɔni fagalen yɛrɛ ka sigida dɔ kɔnɔna la ko kuma di kuma ko nin ko in ko a bɛ kɛ ni marabolo in kɔnɔna la ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko a dɔ bɛ dɔ la ko gɛlɛya kɔni ko a tɛna bolo tɛna se ka kɛ a kunbɛn n'an bɔra Syrie jamana ale ni Egypte ka taa fara Jordani kan ko olu kɔni bɛnɲɔgɔnya dɔw kɛ ka wulikajɔ kɛ u bɛna se ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin Liban jamana ma cogo min na fɛn min ye gazi ye ka o kɔni ɲini k'o caman ba ɲini ka o bila ka taa Libankaw fɛ yen n'o y'u ka dɛmɛ cogoya ye n'an bɔra an bɛ taa Brésilkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Brésil se ka se don min ni ale tɔgɔ ko Pelé n dɔw ko wura Pelé ko an bɛ don min na ko a bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ dɛ ko ni san damadɔ laban in na ko fɛn min ye bana kɔni ko o gɔbɔnna b'a ka sɛbɛkɔrɔ sɛŋɛ ko an bɛ yɔrɔ min na sisan ko a bɛ furakɛli la an b'a fɔ ma intervention chirurgicale la ko a kɔni b'o la nin waati in na ko ni maako filɛ in na ko a bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a bɛ san 80 a n'a kunkanfɛn de la ko o b'a yira ko maakɔrɔba dɔ ko fɛn min ye wulikajɔ ye ko ka kɛ joona joona walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔn ta k'a sɛgɛrɛ an karamɔgɔ ye min sɔrɔ kɔnɔna na o la kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ko bɛɛ lajɛlen bila bɛnɲɔgɔnya ale minɛ kɔnɔna na k'an ka jamana kolosuma ni ala sɔnna ma sini an ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'a fɔ bi gɛlɛya bi yɔrɔ yɔrɔ bi an ka jamana kɔnɔna na jamana kɔ ka kan bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ lajɛlen la k'an ka jamana ka bila basigi o minɛ kɔnɔna na